alibi ka bɔ ka aw fo ka aw waliɲuman dɔn dantigi foli min na an y'o de fɔ n tɔgɔ ye doniba ɲumbaga ɲuman de b'i la anw tɛ foyi ye an filɛli jama kɔ o tuma mɔgɔ minnu b'an filɛ an bɛ aw fo ka aw waliɲuman dɔn ka barika d'aw ye aw ka filɛli cogo cɛ ɲuman na ka dugawu don kɛ yarabi ala k'a mɛn ɲɔgɔn bolo o kɔfɛ an bɛ a Seyid Usumani Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Hayidara ka foli ni tani di a kanubaga bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an y'a fɔ aw ye cogo min na kabiri émission ta ko fɔlɔ an balimakɛ min bɛ an bolokɔrɔ yan plateau kan o ye Fuseni Jabate ni ale bɛ association d'appui aux veuves et aux orphelins ka bɔ Jalakɔrɔba mara la o tuma an ka foli ni tani o b'a yɛrɛ ye dante foli min na an b'i fo Fuseni o kɔfɛ an balimamuso madame Assane Jara an bɛ a yɛrɛ fana fo ale fana ye présidente de l'association pour l'autonomisation des veuves du Mali Assane an b'i fo dante foli min na o kɔfɛ an balimamuso ka bɔ ORTM na madame Koti Kulibali Dasu a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Dasu ye an b'a wele Koti a jamu Kulibali ayiwa animatrice do en même temps elle est la présidente d'une association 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 des femmes leaders pour l'abandon des violences faites aux femmes et aux filles o tuma Koti an b'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara ayiwa bi an y'a fɔ ye an bɛ yan hukumu kɔnɔna la ni association ninnu komi an ka association bɛ don association kɔnɔ kelen a filanan an y'o fɔ muso minnu ye faamuyali kɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka d'a ka bolokɔrɔni den kelen o tɛ bɛlɛ ta ni musow ye faamuyali kɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o de ka fisa an ma an ka ɲɔgɔn sen minɛ je ne bouge pas tu ne bouges pas ça ne sert à rien donc n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka nafa b'o de la kɔnɔkulu jɛlen o bɛ bi fɔ o kɔfɛ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ yan bi hukumu kɔnɔna la o de ye an balimamuso minnu bɛ yen dekun ni tɔɔrɔw b'u kan nka u bɛ siran ka kuma u makunnen don k'a sɔrɔ u degunnen don fo k'a fɔ k'u degunnen don ayiwa olu bɛ se cogo di ka bɔ degun in kɔnɔ ka kumada dɔ dayɛlɛ u ye ubiyɛn ka dɛmɛ cogo dɔ dayɛlɛ u ye ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ muso seli a yɛrɛ kɔrɔ hali n'a ma fɛn ɲa mɔgɔ wɛrɛ ye belebeleba don ni muso sera a yɛrɛ kɔrɔ a y'a cɛ dɛmɛ ni muso sera a yɛrɛ kɔrɔ a ye doni dɔ bɔ a bangebagaw kun ni muso sera a yɛrɛ kɔrɔ a ye hali a denw dɛmɛ a tali la donc ka tila ka muso kisi ɲankata ma muso a ka bɔ a tɔɔrɔ ko bolo an dɔw bɛ yen ni mɔgɔ dɔ ma ɲɛ an ma ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo walayi dɔw dun wara b'a ta kisi cogo foyi t'o la donc adamadenya yɛrɛ y'o ye komi ala yɛrɛ y'a ɲini an fɛ cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ i komi an ka hɔrɔnyaw y'a ɲini an fɛ cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye fɛnba de ye wa nin ye ni association ka dɛmɛ de ye ka ɲɛsin musow ma o hukumu kɔnɔ an tɛna bila dagagirinda la k'a sababuya kɛ an bɛ fɛ aw ka faamuyali sɔrɔ émission in kan kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la an bɔra sisan k'an balimamuso ɲininka association a dayɛlɛnna kabiri wagati jumɛn u bɛ nin baara in kɔnɔ a ye faamuyaliw di an ma a kɔnɔ an ye faamuyali belebelew sɔrɔ a ka kumaw kɔnɔ surtout degun minnu bɛ musolakaw kan o ye muso bɛɛ hami ye a da sera a kunbabaw ma nka o t'a bɛɛ ye an bɛna an ɲɛsin an balimakɛ ma ni o ye Monsieur Fuseni Jabate ye e ka association a dayɛlɛnna ni sisan cɛ a bi wagati joli bɔ a dayɛlɛ ni tile ka se sisan ma i bɛ se k'a fɔ an ye baara kunbaba minnu k'a kɔnɔ
ni ngola o korofo jarani ndi fo ki wali mandola ne ka association da ndi che association kurado ateta sankeleka ni muso bam sigile fenno madame la présidente la association danela yi bulbul chama ki no fa o bulbul fu ko lala anya yi ka fo digun be duwa kono la muso ni che sabato kan ni village tagalaje bu sonla tagalaje akelo ne be to hakina non soro ko mon ant sera tana anga sigidala o hakina no to wala ala ke ulla interase nka karamo doma ñor la mbafu kusbe masawlu samaki nga procès do o ne ko ni demseni hakina do dum ko anga ko ni kono min ta do mbake to kunna ndo na korfola kanya fay ako jorna ko te ni ma baraji so la ito o gelasro nani toye ambe je ambe to isi ko ni kono o ala ya ke en wulu madake jalaw na na kan dugu bela o bulla kana a dugu mugani nani mo bela na ani bruski le 3 août passé un va rester sur antela faut bien ando kon la bon ani association signi bi che ani deme musro anga deme folo même profiter en tout maîtriser musu jakulu fo kere nga madame Sramul Kouati mbafu madame Joti di Sramul Kouati mbul la ga sama tongoro do be ne bolo wa ma deme so flo de aku problem tala ko be edi do di na la sona wala je aye malo toni an magoro ni fen chama dama ni marsi temene an di village la akara ko bari an ko no dengel bi bo soro ton sigini bi che quoi ala so ba profol aywa ambi aw bela gelin fu ka aw wali mando asta an bora sisa ka fo kuma kono nyangata ali muso chama soro nyangata sugu jumeni bi on fait mali kono ka cheya violence yi ka nyashi ambal mamso mo nyangata mbe anga soto kono bi ka cheya ka se muso la koma fur kono nay kisge bibi na anga muso chama be an don chama be uchebu da ku kantre uchebu ga maltratation femme kula kwa fur kono na muso sengeno an don fene be no na fo demsenu sa shegin sa wora sa nuno kibin roba do be lo taduka ku viole o botigata o degun be anga suste konna bi o kele anga ambo o de kele konna na bi anya muso mun be mu che bana ko bula ba ko bla kenema mu do ka che ka so ko tai o no nyere be fe bibi na ambe anga duko ban konna na bi anga ne ayi bulga jo chamake ay ko tana anga muso do mbado mo chama ya rezo sa fa che bana de a connaît tant de leche ye che balmake ala mine ka muso na do mbela boka bla kenema baro mo chama ya rezo sa fa ba ay bulbul ki chama ka do yere nere tara keneka nsira ka fam ke de même fene ke no keno en même temps ay wulka jo fene ke tribunal ta kono nana pour que busugo ga hakke soro to kamana gasugo ga woro soro o do ga sika do kono ka bo yo la kenema nana o de gumbuka demsen fitini munu beno par exemple kuma falmai nere banaka do beno ade den san shaking demsani adona petin do da nege ka dona so bambal do kona kata bi dinka ka din bana ansara ka wulga jo ka anta police sur la police mo ya blagata e asdaf mo fe no flane kurufuna matante konana isige olu fane be no yangata de kama tora mun be muso mun soro ani demso mun soro olu fane be ol kama ani wildaf mo olu fane be an muso demela kawle kama pour que an bo an tora na dukun konana ay wulga to chama ka konana ala bargala o re konana petini re minana bi kasula ya bo dego kacha fruso konana par exemple ne examen kan yare mun ka ne de kun soro nga fruso ko na fa kala sababu ye nga ko dum bagate
parce que ka daga cɛ violence min kɛ ka n sɛgɛrɛ an ka furuso kɔnɔna na a ye n bugɔ chaque fois fɛn kuru fitinin a bɛ n bugɔ a bɛ maltraiter a b'i cun kɔ kan n bɛ munuma de an ka sokɔnɔna na n ka sokɔnɔna na bon n ye degun caman sɔrɔ n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ n y'a fɔ cogoya min na n ka degun ani mɔgɔ wɛrɛw ka degun bɛɛ ye kelen an denmuso minnu fana bɛ yen n'u bɛ cɛlasigi la n'u n'u cɛw tɛ ka bɛn an b'a ɲini an balimakɛw fɛ u ka essayer hali bi u ni muso ka se ka ɲɔgɔn faamuya furuso kɔnɔna na u bɛ ka kɛwale jugu min ta ka musow sɛgɛrɛ kanatigɛw bolotigɛw u k'a bɛɛ dabila u ni muso n'u ma ɲɛ mun na a y'a dabila o tɛ se ka taa fɔ k'a tɛ se ka taa muso lajaba pour que mɔgɔ wɛrɛ kana ba kɔ n'i t'a fɛ dɔrɔn a bila an kɔni an bɛ ka wulikajɔ caman kɛ par exemple sa an ka journée dɔw fana bɛ a kama violence base kɛlɛli kama ani madame la ministre de la promotion de la femme Violence basée sur le genre voilà sur le genre ani madame la promotion de la femme mɔgɔw an n'u bɛɛ bɛ baara k'a kɔnɔ na parce que n'u kaw sera anw yɛrɛ fana ma an b'u wele a karisa nin tigi bɛ ni degun kɔnɔ an b'a kɛ cogo di olu fana b'an orienter an kan ka taa yɔrɔ minnu na n'a y'a sɔrɔ n'a kɛra commune min kɔnɔna na an bɛ taa o commune directrice voir promotion de la femme voir an b'a situation ɲɛf'u ɲɛna o fana bɛ an dɛmɛ a boliboli n'a démarche n'a fɛnw na pour que musow ka se k'u ka hakɛ sɔrɔ ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔna na. Ok, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Koti. La grande dame muso kelen tɔgɔ caman. Ouais. Voilà. Baara in kɔnɔna la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna violence suguya min bɛ Mali kɔnɔ. Alhamdulillah. B'i fo kosɛbɛ i yɛrɛ man tɔgɔ bɛɛ fɔ o kɛlɛ tɛ ban dɛ i ye dɔ tigɛ ka bɔ a la. Muso kelen tɔgɔ caman muso kelen bolo caman. B'i fo kosɛbɛ n b'a fɔ ko violence caman de bɛ Mali kɔnɔ violence nasiraw ka ca violence fɔlɔ o yɛrɛ an musow yɛrɛ dama an b'o kɛ ɲɔgɔn na sani an ka taa banga cɛw ma an musow yɛrɛ dama ka violence ka jugu furu kɔnɔ kojugu i bɛ taa sɔrɔ i bɛ furu fɛ den musomannin furula ka taa a bɛ furu fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔgɔmuso walima cɛ cousine walima kan sinamuso o de bɛ sigi nege bɔ a la a bɛ tɔɔrɔ ka humiliation sugu bɛɛ lajɛlen k'a la hali a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na kunfɔyɔrɔ t'a la ale bɛ to so kɔnɔ a bɛ tilen ka kasi a bɛ si ka kasi fo ka n'a ka vie lanɔgɔ olu ye violence ye min cɛ ka jugu kojugu n'an b'a fɔ o ma ko sokɔnɔ violence fɛn caman b'a la même si kɔrɔmatigɛliw olu bɛɛ b'a la t'a sɔrɔ kan sinamusoma dɔw bɛ yen nɔ e bɛ ala y'i garisɛgɛ kalan de la e ka sɔn de don i fa y'i don école la dɔ in fa m'a don école la e ka kalan kɛ k'a ban aw taara ɲɔgɔn sɔrɔ sigida la nin b'a ko k'a jɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la hali i bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la sani i bɛ na u b'e ka baarakɛla su i ka du fililen bila k'i denw fililen bila u bɛ lahalaya min na baarakɛla de b'a janto olu la sani ka baarakɛmuso na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la n'a fɔra ko sani e bɛ na i nana sɔrɔ baarakɛla ye minɛnw cɛ ka taa i ka dumuniw dayɛlɛlen bɛ so kɔnɔ an ka société ma nɔgɔn donc nin bɛɛ bɛ kɛ musow la furu kɔnɔna na donc o ye kelen ye fɛnɛ i da sera a ma fɛnɛ ko an ye degun mɔgɔ minnu bɔ degun kɔnɔ o prévu caman bɛ yen o prévu caman bɛ yen ko mɔgɔ bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka musoba dɔ bɛ yan cɛ fatura cɛ fatulen muso in sani cɛ ka fatu bɛn kun tɛ yen cɛ dɔgɔkɛ a n'a kɔrɔkɛ o kun tɛ bɛn ale cɛ de kun ye kɔrɔ ye mais dɔgɔkɛ in de jɔyɔrɔ kun ka bon du kɔnɔ o dɔgɔkɛ y'a essayer k'a kɛ komi kɔrɔkɛ fɛnɛ bɛ jɔyɔrɔ ka dɔgɔ ale bɛ kɔrɔkɛ n'a muso mara f'a tɛgɛ bɛ se muso ma ka muso bugɔ Dieu faisant que kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔni sara o dusukasi n'o stress la ten fo ka n'a miniji dɔgɔyalen tuma min na dɔgɔkɛ de wulila k'ale de ye muso furu ko ka di kɔrɔkɛ in ma donc den ninnu tɛ taa muso kɔ ko fɔ den ninnu ka to ale ka so kɔnɔ parce que ale de ye kɔrɔkɛ ka furu nafolo bɔ donc a bɛ komi den minnu tora sisan o y'ale ka den sanu ye
o bɛ to yen komi sariya bɛ Mali kɔnɔ donc u yɛrɛ y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna u mago bɛ denw de la u k'u denw ladon n yɛrɛ wulila ka se kɛnɛ kan ne taara kɛnɛ kan ne ye fɛn min ye i bɛ den ladon fɔlɔ tu d'abord o b'a sɔrɔ e yɛrɛ wasa donna i yɛrɛ woloba la fɔlɔ ba yɛrɛ sara nɔgɔ la e bɛ walidenw ladon cogo di sariya fana bɛ yen an fɛ société la i bɛ taa sɔrɔ ni dɔgɔmuso den o y'o den de ye an ka société kɔnɔna na an ka farafin jate kɔnɔ mais n'a taara tubabuw ka sira la Boubacar den ni Boubacar Jabate de don ou bien n'a y'a sɔrɔ Fuseni Jabate de don Fuseni Jabate den de tɔgɔ bɛ sɛbɛn a ka wolosɛbɛn kan donc Boubacar fana den tɔgɔ bɛ sɛbɛn a ka wolosɛbɛn kan n'aw taara sariya la Fuseni ka héritier tɛ ta ka di Boubacar den ma cogo si la fo ka diɲɛ wuli donc e ko k'e bɛ denw garder jugement d'héritier ni fɛnw juge da sera olu bɛɛ ma an taara tribunal pour enfant na monsieur le juge an b'i barikada nin kɛnɛ kan kosɛbɛ an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ ni tilennenya min ye an b'u barikada parce que olu ka sigilen de bɛ yen fɛn min ka di o dɔn de fɛn jumɛn ka di den ka si a ba naga kɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ se tɛ den ba ye donc an y'a ɲini ba in ka se k'a denw ladon k'a tɔbɔtɔ i yɛrɛ ɲɛnama bɛ yen fa de sara o ba man tanya ni ba bɛ yen nɔ a ka kan ba k'a denw latɔbɔtɔ muso ye juguyara cogo o cogo i bɛ se k'i denw lamɔ i b'u lamɔ n'i ka fɛɛrɛ de n'i y'a ye i ma se ka min k'u ye se que o de se t'i ye Dieu faisant que o kiri da jara n na an ye muso denw minɛ k'a d'a ma muso bɛ k'a denw tɔbɔtɔ k'u don école la a b'u pari don o don u bɛ taa donc n'u tun tora misérable vie ninnu na u tɛna kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye et puis fɛnɛ u bɛna colocolo ou bien dɔ bɛna taa ka t'u dalen o musomanin fila in tun bɛ si k'u kuru k'u da ɲɔgɔn fɛ de so kɔnɔ u mɔgɔ fila mɔgɔkɔrɔba tɛ yen den san 7 san 11 olu bɛ se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ donc maintenant an ye den récupérer o kɔfɛ tuguni sigida dɔ la an tɛna sigida in fɛnɛ tɔgɔ fɔ o muso kelen u jɛra a la de ka muso bugɔ photo bɛɛ bɛ n kun ka den kunkolo ŋɔmɛ ka don a kɔnɔ den kalo 6 ka kunkolo in ŋɔmɛ ka don a kɔnɔ donc maintenant ne ka association in na civiliw b'a la policiw b'a la u tulo bɛ n na gendarmew b'a la gardiw b'a la n b'a fɔ Mali corps bɛɛ dɔɔni dɔɔni b'a la n ye n jija k'o bɛɛ dɔɔni dɔɔni kala parce que mun na an ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ musow fɛnɛ de don ka fara o kan fɛnɛ u bɛ domaine min kɔnɔ u bɛ sariya dɔn u caman b'u kini n'u numan dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o de kama n y'u fara jɛkulu in kan parce que civiliw filɛ olu bɛ se ka kɛlɛ dɔ kɛ dans l'immédiat ni tenitigi yera a ɲɛfɛ a fɔ k'a bɛ ka tenitigiya yira an na donc bin kɛra muso in kan mun na n terimuso in fɛnɛ k'a ma ko muso kelen min bɛ se ka nin ɲɛnabɔ ko taa da sun fɛ yen k'a bɛ se k'a ɲɛnabɔ effectivement Dieu faisant que ala y'o chance fɛnɛ diyan maintenant n bɛ dossier lajɛ n b'a fɔ musow bɛɛ ɲɛna aw kana fagali kɛ muso si kana fagali kɛ n'i tɔɔrɔla furu kɔnɔ i sera mɔgɔ ma o m'a ɲɛ i sera karamɔgɔ ma o m'a ɲɛ i sera kalanbali ma o m'a ɲɛ bɔ i ka taa u ka so i ka t'i ni lafiya o temps kɔnɔna na n'u nege bɛ se ka don ɲɔgɔn na mais n'i ye ni bɔ anw tɛ se k'i ka dossier défend i mana ni bɔ dɔrɔn an tɛ se k'i ka dossier défend parce que o ye ne dɔnyɔrɔ bannen a la donc an bɛ avocat de ta ka di muso ninnu ma ne taara fɔlɔ ka taa ka dossier lajɛ k'a lajɛ ni tiɲɛ b'a bolo n y'a ye tiɲɛ b'a bolo u jɛra a la de k'a ci n taara commune tribunal la n taara n ko monsieur le juge dɔ delila ka nin bagabaga yan ko a ka taa k'a bolo de ko karisa sigilen bɛ wari damanda de la wa k'a ka taa ko n'a nana plaint a ka droit la tuguni k'u b'a datugu mun b'a kɔfɛ ko k'o datugu an ye muso ka droit dossier suit jusqu'à ce que cɛ bɛna ɲangi ka cɛ wele ka na kiri don k'a yira a la e ye nin bugɔ k'a den bugɔ fo ka den kunkolo don a kɔnɔ den kalo 6 den ka opération bɛɛ kɛra Alimani binna cɛ kan kiri da jara muso la o ye kelen ye filanan i bɛ hakɛ to n b'o yɔrɔnin fɛnɛ fɔ voulant que i bɛ ɲuman kɛ mɔgɔ ye mais souvent ɲuman in bɛ segin e yɛrɛ de ma an ka ɲuman kɛ ɲuman ka ɲi musoba dɔ ye n wele fɛnɛ association in kɔnɔ ko ko ne den ko ne mago b'i ka dɛmɛ na dɛ ko n ka denmisɛnnin dɔ datugulen bɛ boli kaso la ne ko tɛ problème ye n ko n bɛna mais a ma mɔgɔ faga kɔni ko non a ma mɔgɔ faga n'a ma mɔgɔ faga ko ayi n ko bon n tɛ se k'a défend fo n ka taa dossier lajɛ n taara dossier lajɛ n tɛ juge ye n tɛ droit de membre ye ni rien mais n bɛ dossier suit de ni n y'a suit fanga min bɛ n na o ye association in de ye o fanga de bɛ n na n'o tɛ n tɛ taa ni titre fosi ye
bon association ni min filɛ nin a sinnen don yɔrɔ min na o b'a yira k'a fɔ k'anw bɛ se ka kɛlɛ kɛ fo Mali kɔ kan c'est pourquoi an ye dossier lajɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ faga dossier tɛ mais latigɛ dɔw de nana a ma a sera ka kaso sababu bɔr'o la donc an ye dossier suit dɔɔni ka taa avocat ɲini a y'a sɔrɔ avocat fɛnɛ wilida fo mɔgɔ olu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fo kɛnɛ kan comment dire c'est APDF olu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fɛnɛ fo kɛnɛ kan an ye wele bila nin bɛɛ de ma jɔn min se ka den bɔ kaso la donc muso in donna le 3 février 2025 cette année au tun ye le 3 février passé 2026 ni o de tun y'a san kelen juste a bɔra ka bɛn n'a ka san kelen don ye donc an bɛ an dɛmɛbaga jɛkulu an b'u bɛɛ fo an ma sanu bɔ an ma wari bɔ mais an kɔni ye dossier suit donc gɛlɛya min bɛ yen nɔ o kɔfɛ association ye bɛɛ ta ye fanga tɛ association na an tɛ wari ɲini mɔgɔ fɛ fɛnɛ an b'i dɛmɛ de i bɛ bɔ degun kɔnɔ mais n'i dɛmɛna k'i kɔ dɔn k'a kɛ komi i b'a fɔ ko mɔgɔ m'i dɛmɛ o ɲɔ ɲanen don Mali la ɲɛ bɛ nin kelen-kelenna fɛn o fɛn na n'i y'u dɛmɛ hali sini u tɛ wele kɛ bilen an da bɛna s'olu ma gɛlɛya o ye gɛlɛyaw ye ça c'est les difficultés je crois voilà donc an bɛ se n'i ma mɛn yɔrɔ min na a tɛ minɛ o monsieur Diabaté i bɔra sisan ka i balimamusow ka kuma lamɛn kosɛbɛ violence komi bi ta ɲɛsinnen don min ye musow ni denw kan sinon violence basée sur le genre o tɛ muso kelen ye kosɛbɛ o ye ɲangata ye min bɛ ɲɛsin hadamadenya yɛrɛ ma kosɛbɛ hali cɛw b'o la évidemment bari an balima dɔw fana cɛw bɛ yen minnu fana bɛ ɲangata sɔrɔ kosɛbɛ mais komi bi émission t'o kan ayiwa e bɛ se k'a fɔ an ye i fana bɛ violence kunbaba minnu dɔn min ka ca Mali kɔnɔ min ɲɛsinnen bɛ an musolakaw ma wa ka taa se denmisɛnninw ma kosɛbɛ bon ne bɛ se ka min fɔ o la muso filɛ denmisɛnninw filɛ nin ye tɛ se o droit ninnu faamalen t'u bolo fɛn caman bɛ k'u la u b'u man kɔn a kan u tɔɔrɔlen don u dusukun na u t'u ka droit dɔn o ye gɛlɛyaba fɔlɔfɔlɔ y'an ka société kɔnɔ surtout milieu rural la parce que n bɛ yen nin b'o dɔn burusi kɔnɔna la i y'a faamuya a dɔ ye mun ye ne muso dɔ bɔra an fɛ yen a cɛ salen ale tun bɛ ka orange mura ni fɛnw de kɛ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ yan parce que plateau kana don bon maintenant cɛ bannen cɛ balimamuso nana k'a fɔ ko a dɔgɔnin ka wari de tun b'a bolo cɛ su ma da fɔlɔ u bɛ kɛlɛ la cɛ ka balimaw ninnu bɛ kɛlɛ la cɛ ka fɛnw nɔfɛ i y'a faamu bon a sera ne ma ne ye kuma fɔ ne y'a bilasira ala y'a kɛ an y'a ani madame la présidente yira ɲɔgɔn na a ka ca ala fɛ bi an bɛ don min na fɛ o ko nɔgɔyara quoi i y'a faamuya dɔrɔdɔnbaliya in gɛlɛya de bɛɛ muso kan ani denmisɛnninw kan bi n'a dɔnna o bɛ lafiya ko kɔnɔ quoi o kɔni ye ne ka faamu ni cogo ye ayiwa an bɛ aw fo dante foli min na Koti Asa ka taa se Jabate ma wagati kɔnɔ ale sɛbɛkɔrɔ kurun na donc vous avez quelques secondes hakili bɛ taama nɔfɛ walasa ka émission kun cɛ dakuruɲa dama min b'aw bolo d'accord maintenant priorité aux femmes. Jabate cette fois-ci il va clôturer tuguni madame la présidente dakuruɲa laban b'i fɛ quelques secondes dakuruɲa laban min bolo k'a lase émission ma kɛrɛnkɛrɛn an bɛ foli lase yɛrɛ fɔlɔ ma sababu min fana y'a lase ni plateau kan an bɛ foli k'a fana ne Koti Kulubali an bɛ foli lase animateurs fana ma an ka télévision mɔgɔ ani an ka karamɔgɔba n'o ye madame Aïdara ye an bɛ foli lase a ma dakuruɲa laban min bolo hali bi an b'o de ɲɛfɔla an ka autorités ye u ka ni ɲagata ninnu an ka a kɛlɛ halisa an si kana sɛgɛn an si kana sigi k'an bolo da an sen kan n'i ye karisa den ye fɛn mun na a bɔ a la
ni ma se k'a bɔ a la f'a masa parce que bi bɛna n'i ye fɛn min fɔ a masa ko nin den bɛ ka kɛ ba de b'i kɛlɛ fɔlɔ an k'o de dabila den bɛ yan bɛɛ de kama denmisɛnnin kɔni bɛ yan an bɛɛ n'i ye mun ye mun ta la dɔrɔn o b'a la n'i ye mun ye sira jugu kan i bɛ se ka mun kɛ o kɛ n'i bɛ se ka gɛrɛ i la i k'a nɛgɛ k'a bɔ a kan i b'a bɔ a kan foli jumɛn kuncɛ b'a la an ka autorité halisa violence basée o k'a ta bali halisa Mali kɔnɔ ɲangata min bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ kɔnɔna na ka se ka an dɛmɛ kɔnɔna na ka an yɛrɛ dɛmɛ an ka baara in kɔnɔna na voilà an ka se ka baara in kun tigɛ cɛ alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ Matu ni cɛsiri min kɛ fo ka se bi ma n b'a fɔ ko i ka baara in a ka di i ye kojugu an bɛɛ bɛ kunun kelen kɔnɔ i m'o yira ne na i y'a yira k'a fɔ ko nin baara in nin ye yɛrɛ de ta ye voilà donc an b'i fo kosɛbɛ an b'a fɔ ko an bɛ appel lancer fan bɛɛ fɛ wele bɛ bila ka taa togodaw la wele bɛ bila ka na duguba kɔnɔnaw la ani jamana Mali fan bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout Fuseni y'a fɔ cogo min na togoda de ka di anw ye kosɛbɛ parce que bɛɛ de b'a fɔ ko duguba awɔ mais togodala mɔgɔw olu ye mun de kɛ u ma fosi kɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko da in yɛlɛlen don u ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an b'u ka bila fɛnɛ na donc an ta tɛ siri mɔgɔ ko la an bɛ mɔgɔ dɔw dɛmɛ n y'a fɔ cogo min na n ye bogotiginin dɛmɛ k'a bɔ kaso la mais bogotiginin yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ fɛ donc an bɛ foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma a n'an dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen anw minnu nana ka na aw sigi ka waati min kɛ ani technicien minnu bɛ dibi la an b'o bɛɛ lajɛlen fo merci ok kuma min tɛ kuma la kɛrɛnkɛrɛnnenya Matu ne yɛrɛ bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka kumakan dumanw ni i ka ko kɛcogo la plateau kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sherifu Mudani Hayidara an bɛ foli las'a ma ani télévision animateur bɛɛ lajɛlen vraiment ni Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caya amina ne ne aw bi wa aw de foli min na an y'o de fɔ toujours muso tila bɛ ka combat u ye nin de ye bi c'est pour cela association des femmes a cayara wa a bɛɛ bɛ ka lutter en sa manière nka bi ta anw ta bɛ fɛn min kan an y'a fɔ muso ka sa yɛrɛ kɔrɔ ka ɲangata bɔ an kan ɲangata jugu minnu b'an kan u ka se ka wuli ka bɔ an kan ɲangata ye muso dɔw kɛ lujuratɔ ye ɲangata ye muso dɔw kɛ hakili ɲagaminenw ye u bɛ tagama la gidɔrɔn sira fɛ nka n'i y'u ye i b'a sɔrɔ u bɛ kelenna kuma la ɲangata nasira ka ca nka n'an sɔnna an bɛ se k'a kunbɛn hali n'an ma se k'a bɛɛ kunbɛn an bɛ dɔw kunbɛn an b'a kunbɛn cogo di o siraw dɔw de ye nin ye an balimakɛw an b'a f'u ye u ka hinɛ musow la musow yɛrɛ fana u k'a dɔn ko furu ye min ye donc n'an ye ɲɔgɔn faamuya an bɛ ɲɛ a la an muso damaw ni ɲɔgɔn cɛ fana an ka bɛn a la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma wagati sɛbɛkɔrɔ kurunna ni Ala sɔnn'a ma don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni fili minnu bɔra kumaw kɔnɔ a y'o kɛ hakɛto y'an ye den bɛ bi a tabaga bolo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu a k'an bɛɛ sigi yɛrɛ